bi an kɛlen do ka Mali ka lasigiden ni o ye ambassadeur ye son excellence Seku Berté ale bisimila an ka kumaso kɔnɔ ka kuma Mali ka kalata kan ni o kɛra kunu kari ni a bɛ tali tun kɛ Mali ka sariya sunba yɛlɛmali kan ni an ko ma ko référendum. Son excellence bisimila. Madame Enula. Somɔgɔw bɛ di? Toroste. Ayiwa kalataw kɛra kunu kari Mali jamana fan bɛɛ ani ka fara Mali ka lasigiden sow kan Mali jamana kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amérique yan Washington DC ye lasigiden ye min kɛlen do ka Mali yɛrɛ nɔrɔ bila n'an b'a fɔ ka a représenter. Awa bakuruba la i bɛ se ka mun di an ma kunnafoni na i ye min sɔrɔ Mali kɔnɔ. Ok, madame Inche ka wulili la ka kɛ ka opportunité jan bi n ka kuma ni kalata in kan n'o ye Mali sariya sunba mɔgɔw ka kalata min bɛna k'o kan n bɛ se ka min f'i ye ka se ni sisan ma kalata in kɔni vraiment a kɛra nɔgɔya ani hɛrɛ la de façon générale Mali kɔnɔ yarɔ Washington an yɛrɛ fɛ yan vraiment a fana kɛra o nɔgɔya kelen na bureau 13 de b'an bolo mɔgɔw bɛna voter o bɛɛ kɔnɔ. O bureau 13 bɛ Amérique yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yan wa? Amérique kɔnɔ New York t'o la New Jersey t'o la olu bɔlen a la bureau 13 de bɛ yen État wɛrɛw kɔnɔ ka fara Washington kan ni mɔgɔw kan ka voter o kɔnɔ o bureau 13 fana taara Malien fana de ka ca o yɔrɔw la. Misaliya la i n'a fɔ État jumɛn ni jumɛn? Ohio, Colorado, North Carolina, Illinois, Chicago. Donc vote bɛ ka kɛ nin bɛɛ kɔnɔ. Cincinnati, etc. Baltimore, Philadelphie, Pennsylvania. Donc vote bɛ ka kɛ nin bɛɛ kɔnɔ. Parce que Malien an y'a jateminɛ sigida Malien ka sigida ka ca yɔrɔ min na donc an ye bureau sigi yɔrɔw la. A kan ka ca ni bureau 13 ye. Parce que Malien tɛna ka n'u tɔgɔ kɛ liste électorale kan. Liste électorale de nombre min b'an bolo o de b'a dɔn k'a fɔ bureau hakɛya min kan ka sigi. Ni Malien bɔra kosɛbɛ ka na k'u tɔgɔ kɛ liste électorale kan n'o ye san octobre décembre bureau bɛ caya ni nin ye. Malidenw na minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amérique yan awa u ka kalata gafe kartini na u ma se ka lasɔrɔ dɔw bolo walima dɔw bɛ u tɔgɔ tun bɛ ambassade kɔnɔ ka kɔrɔ nka u ka wele ni jateminɛliw sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ y'a yira k'a fɔ u tɔgɔ tɛ kunun kalata gafe in na min kɛra référendum kan. E bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la mun y'a to maliden dɔw bɛ kartini na b'u bolo wote karti b'u bolo u ma se ka kalata? Bon madame o kunnafoni o sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ voilà parce que an ka niveau la mɔgɔ fɛn fɛn tɔgɔ bɛ liste kan i bɛ voter i votera carte nina o carte d'identité o passeport o permis o n'o b'i bolo ani gatigi sɛbɛn yɛrɛ i bɛ se ka voter ni nin bɛɛ ye maintenant a yirala de k'a fɔ mɔgɔ caman de nana k'u bɛ voter mais o tɔgɔ de tɛ liste électorale kan. Mais mun y'o kɛ? Mun y'o kɛ parce que o yɛrɛ mana ka n'o tɔgɔ sɛbɛn. Yɔrɔ san n ye min f'i ye sariya de b'a yira ka taa kalo octobre la ka taa décembre la i kan ka wuli yɛrɛ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn liste électorale kan pour que ni vote bɛ nalen i ka se ka voter. Bon ni m'o kɛ ni vote don sera i ka na tɛ k'i bɛ voter i tɔgɔ ta kan i tɛna se ka voter. O ye sariya yɛrɛ de ka fɛn sigilen ye ka bila an yɛrɛ se koto la. An y'o de fɔ mɔgɔw ye kalata don mɔgɔ caman nana k'u bɛna voter Mali papier b'u bolo mais u tɔgɔ tɛ liste kan. Mais je pense que caman y'a faamu ni élection kalata wɛrɛ bɛna se sani k'o fana se octobre min bɛ nalen ka taa décembre la i kan ka wuli ka t'i tɔgɔ kɛ liste électorale kan pour que i ka se ka voter. Mali yɛrɛ kɔnɔna la n'i ye jateminɛli kɛ kalata kɛra cogo min na Bamakɔ a n'a kɛra cogo min na marabolow kɔnɔ danfara dɔw bɛ yen bawo an y'a ye kunu kunnafoni laban minnu dira an ka kunnafonidilaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an ye misaliya ta Nara kan a yirala k'a fɔ kalata yɔrɔ 3 tun bɛ yen nɔ olu ka kalata gafew n'o ye scrutin ye o ma se ka to u bolokɔrɔ ka sabu kɛ finitigiw n'o ye jɛkulu maramafɛntigiw nana ka na a ta ka taa n'a ye min ye gɛlɛya lase u ma u ka se ka kalata ka fara o fɛnɛ kan n'i ye yuwaru mara ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ kala ma se ka taa olu ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka sabu kɛ basigibaliya ye koro o b'o o cogo kelen na awa ka kɔn kalata tɔw ɲɛ e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la labɛnw bɛ se ka sabati cogo min na yanni san 2024 kalata cɛ n'o ye jamanatigi sigi kalata ye? Madame bɛ se ka min fɔ la o ye ka Ala tanto ni ma bɔ ko Nara mara kɔnɔ mɔgɔ dama nana ka na mɔgɔw ka kalata fili papier ta ka taa n'o ye mɔgɔ ni ma to a la bi élection kɛra mɔgɔ ni ma ta la madame an ka fɔ alhamdulilayi madame an bɔra yɔrɔ min na Mali bɔra yɔrɔ min na ka se bi ma a kuma nɔgɔ koyi e yɛrɛ bɛ caman kalama la donc an bɛ se ka fɔ o dɔw minɛ ye i y'a faamu donc de telle sorte que gouvernement bɛ baara la baara caman de kɛra
pour que kalata yɛrɛ min filɛ nin ye bi a ka se ka kɛ ka sɔrɔ ni ma bɔ ni o kɛra o cogo la an bɛ ala barika minnu taara nara ka taa mɔgɔw ka kalata papiyew ta ka taa n'olu ye o ma se mɔgɔw ma fagali ma bɔ a la ni ma tiɲɛ a la o fana ye ala tanto ye ni ala nana n'a ka naw ye jaabiw bɔlen kɔfɛ maa minnu sɔnna sariya sunba yɛlɛmali ma n'o ye u ye olu ka se sɔrɔ nɔn kan awa baara tɔw bɛna tɛmɛ cogo di ni aw yɛrɛ b'a fɔ nanzarakan na cogo min na ko k'a bila en vigueur a bɛna daminɛ waati juma jaabiw bɔlen kɔfɛ ni sɔn kɛra jama fanba sɔnna ma i b'a dɔn min bolo dalen don transition kan ka kuncɛ février 2024 o kɔrɔ ye ko kalata ninnu bɛɛ kan ka kɛ ka ban ni février 2024 ye quel qu'en soit mais o bɛna kɛ date min na o de ma fɔ fɔlɔ o ye i n'a fɔ kalata jumɛn wɛrɛ nagakɔrɔ kalataw wa kalata député wasaden kalata wasaden kalata ani maire ani président yɛrɛ nin bɛɛ kan ka kɛ normalement min fɔra calendrier kɔnɔ k'a kuncɛ ka bɛn ni février 2024 ye donc o dun fana na ni nin ko banna sisan n'a nana k'a fɔ ko wi cayara donc jateminɛ de bɛna kɛ pour que ka date fɔ mɔgɔw ye o kalata donw na o labɛn baara minnu n'o ɲininen don diɲɛ jamakulubaw fɛ n'o ye communauté internationale ye nanzarala tɔnba union européenne ka se duniya keleya tɔnba nations unies ma k'a fɔ ko ka kalata bɛɛ lajɛlen kuncɛ février kalo san 2024 na e yɛrɛ bolo waati korunin tɛ a bɛɛ lajɛlen bɛna se ka kɛ ka bɛn a waati ma wa bon gouvernement bɛ i miirila kan kosɛbɛ bi gouvernement kɔni ka taabolo ye min ye février ka kɛ transition kuncɛli ye a bɛɛ kɛra o a bɛɛ ma se ka kɛ o ye kuma wɛrɛ ye mais gouvernement ka taabolo ye min ye bi bi na o ye février kɔni transition ka kuncɛ ni président kurasigi ye o de bɛ sen kan donc n t'a dɔn sa madame ni bɛ se ka n profiter i fɛ ni i ka bulonba in kɔnɔ n'o ye VOA ye k'a fɔ vraiment an ka foli di transition mɔgɔw ma an sera bi ma a ma nɔgɔ transition bɛna sigi waati min na jamana kun tɛ yen dugu b'an bolo mais jamana t'an bolo mais bi bi na an bɛ se k'a fɔ jamana b'an bolo dugu b'an bolo an bɛɛ kun bɛ jɔrɔ an bɛ taa cogo min na an ka jamana la bi bi na hakili la o jɔrɔ o nɔgɔyara i y'a faamu an ka foli se président ma n'o ye colonel son excellence colonel Assimi Goïta ye a n'a ka premier ministre Choguel Maïga a n'u ka gouvernement o ye min kɛ maliyɛnw ye pour que bi ka se kalata min filɛ nin ye kalata sunba in a ka se ka kɛ kuma caman fɔra dɛ dɔw yɛrɛ ko a tɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ tun b'a fɛ a kana kɛ yɛrɛ kuma caman fɔra mais a kɛra donc an ka barika da effort min fournila par le gouvernement et ani malidenw yɛrɛ parce que a tun tɛ se ka kɛ malidenw yɛrɛ kɔ malidenw fana effort ba fourni pour que nin ka kɛ bi donc an ka foli bɛ malidenw bɛɛ ye ka foli se gouvernement bɛɛ ma ka foli se diaspora bɛɛ ma diaspora nafaba bɛ nin kalasunba in na parce que kalasunba min filɛ nin ye a yira n'o k'a fɔ diaspora mɔgɔw bɛ se ka kɛ député ye a kɔnɔ a yira n'o k'a fɔ diaspora mɔgɔw bɛ se ka kɛ conseil économique social et culturel o membre ye a yira n'o k'a fɔ diaspora mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ président ye mais i ka jɛn ni nationalité wɛrɛ b'i bolo i ka jɛ o kɔ o ye président yɔrɔ ye yɔrɔ ye koba ye dɛ kalasunba foyi tun tɛ mali kɔnɔ min tun bɛ yamaruya di diaspora ma k'i ka député ye an ka foli b'i ye k'a lase aw ma k'a fɔ nin tun ye mali ka lasigiden Washington DC son excellence Seku Berté ale ka laseliw ye VOA Bambara ka kunnafoniw kɛnɛ kan